I kɔni k'a bila I kunna k'a fɔ bi ta ko bi ta ɲɛ frontière fermera. Ayi o tɛ kɛ fiyewu. Hop. C'est-à-dire que mun n'a ye démarche kɛ quoi c'est nɛnɛ de bɛ kari da quoi. Ala a ye nin frontière kelen min yɛlɛ hali ni ne ka frigo ni n ka télé bɛ taa nin frontière ko kɔrɔ nin min yɛlɛ. Music. Jiete soe, bekatane noe, kanuke wasokoe, kaburu de yalalae. Ma ɲɛnama kisɛ kelen tɛ n yɛrɛ kun bɛna gɛn koyi barisabula bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ni mi hakili jɔra i bɛ ko ye dɛ a bɛ f'i ma bi so sini k'a f'i ma ko zonzan barisabula n yɛrɛ ɲɛ de y'a ye ani muso bɛ ɲɔgɔn nin laban b'i muso ta balakataw ka taa n'a ye a tɛ sɔn kamalen min ne bonya cogo min na hali ne muso yɛrɛ n'o ayi k'a tɛ sɔn wa ayi e maa mɛn ko k'i bɛ maa min ka ɲindimi furakɛ kɛ o de b'i ka tigɛ sini terikɛ ani muso bɛ ɲɔgɔn fɛ ni min jɔ jɔyɔrɔ la c'est fini ni min muso ta a bɛ taa n'a ye a tɛ sɔn Sari jɔ e bɛ taa cogo di na e bɛ taa cogo di i jɔ a ko k'i ni hakili kɛ maa bɛ nin bɛɛ kɛ ni dusu ye wa han i b'a lajɛ a bɛ bɛn cogo min na kɛ i b'a kɛ ten de dimi bɛ don i la don min n'u k'i b'a bɔ don ha dimi wɛrɛ bɛ kari i la dɛ o bɛ tiɲɛ wa i b'i bolo bɔ kunnatɔ bolo ka sɔrɔ i m'a ka bana fɔ a ye i y'o faamu a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na a bɛ bɛn cogo min na i k'a kɛ ten nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye i y'a faamu n'i bɛ tɛmɛ a fɔ i n'a fɔ a bɛ adamadenya kɛ cogo min ka kɔrɔ i y'a faamu wa i bɛ se ka t'i ka baarayɔrɔ la sisan awɔ ka tile yɛrɛ d'a ma a ma kɛ kunnadiya ya nin ta ne nin fɔ nin ɲɛnɛ ne ka nafigiya yɛrɛ dɔn ne kana kɛ baasi ye kɛ nin wagulɔni a tɛ nin bugɔ k'i fɔ a ka ko se ma a tɛna fɔ ko n ka luwanse sara ko n kɛra a ko sababu ye nin bɔra nin kalama ma ɲi dɛ ne boliba ko ne ye nafigiya kɛ dutigi nafigi ye o la kɛra cogo di jɔ ka don so kɔnɔ ko ne na se ma duguba ma nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o janmuso t'i bolo e ma na kelen ni min sɔrɔ. Bro, hey, ça va. Somoko. Ça va. E ka kɛnɛ? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ko bro, ma kun bɛ nɔnɔmugu ni sukaro dɔ la ni tulu dɔ bɔ. Ne y'a ka juru tɛ don i la de. Ne y'a ka juru o bɛn a bɛn o taara a banna mɛ. Munna ne y'a ka juru ka d'e ma. don ko don y'a bɛ na kɔrɔbɔrɔ sukaro ni tɛ kɔrɔbɔrɔ butigitigi cigarette kalo mana san b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'i ma. Por ne taille. Aïssa problème comme ça. Il va vraiment ni c'est na wala ma de faire wala. Dongo di bo o mélange kan de fone mo. Aïssa boni c'est na ma de ma wala. Hey, Aïssa. Aïssa haya ba fo Aïssa no ni semu. Na fe kele na ta di ma. Yite koroboro ka me nya fo ta koroboro ka ni ta di. Buru cigarette ateti. Ni wo ta koroboro. Koroboro te e waro e ni tiri an ngana nyo sa. Ante seri de ne koroboro bamana ante kele de. Salam alaikum. Betul bah sama kok. Terasa. Apa? Kalau boleh sardine kele. Sardine kele. Sardine kele. Apa? Aku kele. Ni mau kele ni kalau boleh. Ne apa untuk si? Ne patron mana ne ka patron. Ne yɛrɛ ba tɔgɔ patron. Ne ka wulu ba. Tiɲɛ la kalau boleh. Iya mau ini. Oh, e ko sardine kilo. Ani to ye nin dun. E a b'a ta. A kɔrɔ wɔɔrɔ. Wallahi ne y'a d'i ma. I ni ce. A jara ne yɛrɛ ni kun ne y'a d'i ma. Ala ka sugu diya. Ami. Ni n'a kɔni ɲɛ tɛ de kan tora sugu bɛ ja. Ayiwa. Wallahi o y'o ka saga bawo. N'a fɔra dimanche don ye anw ka tɔn sara ye hali fila tɛ ne bolo n si so kɔnɔ ne bɛ nin kɛ cogo di
i jɔ dɛ est-ce que n tɛ taa boliba jugu sago in nɛgɛ ka wari dɔ minɛ a la wari b'a cɛkɔrɔba in kun. Bama nɔgɔn a bɛ ka fusa o jango so t'i bolo. Choupi. Ah, Titi. Na Fatuma. Bébé Boliba. Boliba ka di ne sa Boliba. I yɛrɛ duma ye kojugu. K'a fama ɲɔgɔn ma ta i b'o ka se dugu ne kɔnɔ. C'est-à-dire que bɔdɔ y'i tɛgɛ fɛn min kɛ la. Tɛgɛ sɔni siw. Ani sen sɔni siw. A bɛɛ lajɛlen wulila k'i jɔ. Jani ka di Boliba k'an sigi wa? An ka sigi kɛ. Muso tɛ so kɔnɔ. N ko ne de ta ye n ka du ye. Ne Boliba min ye ne diya yan o de bɛ kɛ. I n'a fɔ a bɛnnen bɛ yɛrɛ la cogo min. An ka sigi. Chupin. Mon bébé, il m'a donné dimanche don ton sigi de b'an bolo. Ne mago kun bɛ wari dɔɔni dɔrɔn de la. A ma ca kosɛbɛ. Boliba. A fɔ si bɛ n'a tɔgɔ minɛ kɔnɔ. Yɛrɛ dɛ. A bɛ komi o kɛra ka ban. Ne kun b'a dɔn k'i bɛ nin ɲaga bɔ. Wa saba dɔrɔn a ma ca. Boliba. E kɛlen k'i kɔ don kuma na wa saba fɔlen. Mais wa saba ka ca i taara e ɲɛna ko ne bɛ wari sɛnɛ de wa. Wa saba ka ca ne ma. Han? I bɛ fɛ k'o de fɔ ko wa saba ka ca ne ma. A ka ɲi a to yen. A to fɛ kuma. Supi. Voilà Supi. Voilà. Kɛmɛ min filɛ nin ye walahi. Ka mun kɛ na? Nin kɛmɛ naani walahi nin ye sokɔnɔna ani kamala o de nin kɛmɛ naani kelen ye. Ne ka sira t'o la. Ne ko i ka wa saba de jaa min ka tɔn sa. Bandaw. Kɔrɔbɔrɔ. Ni fa sasi jumɛn ta? Ne ko ne y'a ka boutique don wa e y'a ka boutique. Mais ne na k'i ka fɛn juru donna n bɛ tila ka wari d'i ma mais deni bɛ na. C'est forcé ne y'a ka juru don i la wa? Mais an ye teriw de ye sa. La ilaha illallah. Kɔrɔbɔrɔ bamanan teri. Ne y'a ka teri tɛ ye de. I y'a bɛ ne ka juru ko la ne y'a bɛ n ka feere kɛ. Ne ye teri ti. Donc ni y'a faamu sisan c'est-à-dire que deni ka ji de sa kɛ. Hey, a mana mɔgɔ fila ye ka mugusi magasi a b'a fɔ ko a bɛ ɲɔgɔn. Hey. Kɔrɔbɔrɔ. Kana ne ka kɔnɔni ɲagami dɛ. E bɛ ne dɔn jara bɛ ne dɔn. Ne k'o de ye sa kɔrɔbɔrɔ. Kojugu. Kɔrɔbɔrɔ ni n'a ka di i tile ka fɔ n ye sa ne b'a la ka di ye o. A ko ne bɛ kɔlɔsi kɛ dɛ. Kɔrɔbɔrɔ wa ye jateminɛ de kɛ. Nin tɛ nin. Walahi ne y'a ka diɲɛlatigɛ de don. Batɔma. Ni. La ilaha illallah. Ne bɛ nin fɛ de. Bon a filɛ ni fa ni an ka dutigi de. Ayi. A ka wolowolo fa. A wolo fa. A ka dutigi ne bɛ so min kɔnɔ luwanse la. O so ye nin fa ta ye o. La ilaha. Bon n'i bɛ nin fɛ san. Kɔrɔbɔrɔ ne bɛ nin dilan ka d'i ma sur place mission accomplie n ma ko k'a d'i ma. Sɛbɛ. Cɛ bɛ ne dɔn sa n tɛ to ka fɛnw k'i yɛrɛ ɲinɛ yan. E y'a kun ko nɔnɔ mugu ni jumɛn. Ani sukaro. Ani i bɛ tulu fara kan parce que n kan ka taa n ka dɔ fɛ. Tulu. Ne y'a ka tulu denmisɛnninw a bɛ tulu ɲagami. Ayi a filɛ nin i kɔrɔ yan nin voilà bleu in. E ka taa tɔgɔ yɛrɛ dɔn. Bon e y'a ka taa. Voilà. Mais Batoma ani ne ka ko wa ka. Kak. C'est une petite mission. Je vais régler ça. N'a ɲɛna bɔra fɛn boutique kɔnɔ e y'a ta. Écoutez hein. A ka haram ne y'a ta. I kɛ pewu. Ne y'a b'a d'i ma gratuit. Mission accomplie. Ha. Ne de côté. Bamanan kɛ. Ne ka cɛ. La ilaha illallah. Tarafatani bili hakimili ma unka. Hey. Gonga jati. Denmisɛn duuru. Bama nɔgɔn a bɛɛ ka fusa o jango so t'i bolo. I b'a dɔn ne ka so yan location si ma sara fɔlɔ wa e yɛrɛ fɛnɛ kan ka wari sara kalo la mais ne b'o ko to yen o kama e kan ka kɛmɛ naani minɛ. I bɛ k'o to i ka nafa de kama. Ayi n'a fɛnɛ ma kɛ taa tɛ ɲɛ sa Supi. Ne kɔni tɛ kɛmɛ naani minɛ n'i bɛ dɔ fara a kan n'i t'a fara a kan fana i k'a to yen nɔ n tɛ kɛmɛ naani n bɛ mun ye nin na. Supi nin tɛ kun bɔ nin tɛ kun. O ma Boliba e bɛ ka ne filɛ jɔn ye de e bɛ ka ne filɛ mun mɔgɔ modèle ye i ɲɔgɔn b'a di ne ma 100 000 wa 40 000 i ko ne ka cɛ min to yen nɔ
وبعد ني ما واكمري to isa ti ma mayo ngan ti kumbo ga ni ya fara nga biga ni ma nyana ma te kwam na kana wasa ba dia ni mina sa ne te ni fe ni ja Choupi ala le ka fi mani kale fi mantala de Choupi i woni ga bli kuna ga fo bita ko bitanye frontière fermée là aïe o ti ke fi hop c'est-à-dire que mon aïe des marchés quoi c'est nena de garda quoi ala ay ni frontière kele mi yele an ne ka frigo ni nga télé tan frontière ko ko ni mi yele ay ka frontière de dugu ay hôtel salen ko ya ni frontière mi yele na faut que ni kay lan fune oh ngule la de ça c'est-à-dire que ko jamana do frontière de tatugu no ka kra toro da du ay o ten moy frontière da tugule ten moy amana mo ngoy jamana ko dembe de kan wuli ki jo ko kumbe o ten moy o may jamana kuri sa bedo ma fa ala e mu sol la bara fe bi sur la ka yiri no son ke ni yiri ni mi fa sa de o ka son okay oh ko mi klibu ko ka ni be gede ma mo am ngula sa Isso tá cara de jogar agora que? Tu não me quer um gosto ali. Telefone. Tô vendo nessa mensagem. Isso tá aí, na beta sai quando uma aquele na mensagem mudi. E era que dizer capitão lá lá tudo lá. Ali dorme kele até um dia do nyama man na ninti wara so. Wara mi mbolo nyo bedi mana so ko ba. Wa foi tele ko. Isso tura sa, wara foi tele ko da la jere. Ki sutura. Mo ko ki sutura di. Ni sutura ke peu. Meni ala ka basi wara ke. Ma do wara don de. Bato me dumuni ke ka fa te me mi la la de. Bato ma mode du. E mo ko ki sutura. Ni bato ma faro te sutura li. Mais kana fo ko dumuni te parce que ni man na so bo dumuni te ke. Ne mo ko ndo. Ibe mi la la ko di bato ma de. Ami je ko di. Muso yɛrɛ mana kɛ k'i ti cɛ sutura ba an baro ni gira la ko ne kan ka zikuru kɛ Bekatani noe, kanuke wasokoe, kaburu de yalalae.